salama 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 even nggak suntikai even nggak suntikai nyebengu abe mate kunendo abe mate kunendo koi ukore koni bade kuna bikini ke soni ne kumena kini ke ne kuno kudi chala mulo giri ala di kan tadiwa wai salama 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 Sungolola aye karamoko uso salama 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 Sungolola aye suntega di karamoko ma salama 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 Sungolola aye sundu karamoko ye salama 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 Sungolola aye aladili karamoko ye salama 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 Sungolola abe aladili karamoko ka feuna tunaga ye salama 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 jaranya bigoi alhamdulillah nune rende tarne mana suka pembenji ngono sajiri dusumana kasi cugo bini layele kemenani aywa moto ko ni dusuka si benganga nan landu wara fologe kemenani be doni nyakoi omo yekle nani sundige ebe moto ko ni ko ni dabali banjena de jine dabali banjena de kamoto jodoro ngan ko shima moto yi nino fonu ne sese uba wafa mutidala na salama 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 non voilà tu es antedent dans la date comment ça se la ouais tu sais là dans la taka il faut qu'on mette quelque chose au clair la fille la Denis angata dama attends mais tu moya deme ka karama moto mneke John ne ce que ne wodo o John tu voilà je nyonga ka gelene bon Denis masira fenga bon ne o de fie iklo abi sadi kuma be tu abi bo ne afi ntadi o jagwate o e mi so la kite foi dama ne te foi dama war matla ka ba ama ke cheche ya na bi sebe ma do dama do ma ba mais ne tia banga plan kala man plan to ma dogal ma ge e moya mais na ke poel ko kale kala ka bi balzi kono fin daro na foto e fege ne mul ba de ni te kuma kale be pindo shenkele aisa ulu be fo an to ka blofu ke ay me na fura an kan ma blofu me mo ma ngam blofu aisa ni mo ye tay ka kuma fe so jole be bolo ko yambi so julia ne bolo adera na ya tay ka kuma fe ni ko so duru de ne bolo mais ça on a le para voilà mais dans le fait on jet ma va aller va changer ça ne e ga ina fero ko an kan ake maula me mo ma kana ora ne diminguyo surtout aller hein c'est ça hein moi je vais donner un peu il faut donner un peu non ne te fouille ne ba sira mu ya wallahi iboro chemo woni ko ba ga ba jodin na aga e bo kalama non aga fo aba fouye ke aka fo billa fouille kana na soro be ka sira ro nya fouille ni te fouille ne reflet go fie wallahi non on me doit dire ne doit dire au moins na ya fa ba fo kere do wala ça si ça en tout cas moi je vais donner un peu OK adi je vais donner un peu karamo fenga fen yagli bala ko ko safurlay fo kani subhanallah subhanallah faraka subhanallah che chale ya ke mfuko cha turu yanne ka turu la cusino la cusino keshe de wa cusino ay to mbi mano ko mare misuna iro fle ya ko mo we fallait il flot di manga balila aujourd'hui aussi c'est un autre jour ah flo kan jonto ko yele ya me aka nan dusula bate bo ngere fe yafa ay comme il va cousine flane boru kare cousine
ne ko e be sɛbɛn la k'e suna yɛrɛ yɛrɛ o tuma ne y'a fɔ a ye ne ye chrétien ya ne ye chrétien ne ya yafa yafa umu tɔgɔ tɛ chrétien an k'o bɛɛ kɛ sa tɔgɔ tɛ chrétien cɛ a bɛ ka yɛlɛ a bɛ ka yɛlɛ la kurusi dɔ cɛ b'a dɔn e mana yɛlɛ i b'a la suwa su bɛ k'ale sa e bɛ taa to de aw su de b'a kan mais ne bolo ale kun ko furudimi m'ale la tiɲɛ tɛ sa n ko tiɲɛ tɛ ne siranna tile de ɲɛ n tɛ yɛlɛ koyi sa mais ne ye wajulikɛla dɔ de lamɛn dɛ tiktok sanfɛ siro e de ne dili limaniya koyi waju walahi a ye kuma min fɔ a ye tiɲɛ yɛrɛ de fɔ kabini o kɛra ne kun ko ne bɛna sun ne tɛna sun jɔ bilen non i banba i banba il paraît que a ka cɛ ka moto a sonyɛna de koyi jɔn alaji alaji ka moto suwa o y'a ka moto suye flow alaji Dile n tɛ gansan Dile e tun bɛ ne ka fini nɔgɔ kan bilahi hali ni e sigi cogo i b'a dɔn k'e tun bɛ ne ka fini nɔgɔ kan i ka nafigiya kun ta ka bɔ n kan i y'a faamu wa Dile e de ko don i b'i ka nafigiya kun ta ka bɔ ne kan i y'a faamu wa e bɛ ne ka moto siyɛn ko kuma fɔ ne mun na a mun bɛ e ɲɛ sira la ne bolofɛn de sonyɛna i ta sonyɛna wa nafigiya man ne ye muso la i y'a mɛn wa i y'a faamu an bɛ sunkalo la kuma caman nege tɛnɛ na kana to ka ne bila ko la i y'a faamu wa nafigi musokɔrɔba sigilen de n'a ɲɛra ye karamɔgɔ e ka ɲɛra lajɛ ayi karamɔgɔ n bɛ sun na bi kuma caman nege tɛ la e bɛ sun na ne ka sira b'o la wa est ce que silamɛmuso kan ka sun ka nafigiya kɛ wa e delila ka silamɛ jumɛn ye k'a bɛ sun ka nafigiya kɛ han an manasuka de bɛ sun su fɛ suntigɛ yɛrɛ bɛ se waati o waati a sɔrɔ a ka sun baraji bɛɛ banna foyi t'a kɛ ni nafigiya tɛ e ma dɔ wɛrɛ dɔn tile kelen ko e bɛ n'i jɔ ne da la k'e bɛ sun na depuis sunkalo daminɛ n'a ma mun man kan an b'an yɛrɛ faga wa cɛ n'i bɛ ka nafigiya ko kɛ ne tɔgɔ b'a la i y'a faamu wa. ne yɛrɛ de bɛ sun na ka kuma caman ba ninnu kɛ han a man ne yɛrɛ de kama. bon n'a man di ye i bɛ nafigiya dabila n'a man di ye dɔrɔn i bɛ escora dabila. e y'i tɔgɔ mɛn ne da kɔnɔ. e m'a fɔ ko ne ka moto sonyɛna. a ma sonyɛ ne ya. n'a sonyɛna e somɔgɔ dɔ ta sonyɛna. awɔ a sonyɛna. nafigi musokɔrɔba. n y'a ci. e k'a ɲɛda lajɛ i ko ŋɔmi. awɔ n y'a ci. a ɲɛda lajɛ i ko ŋɔmi. awɔ n y'a ci. e b'i sa cogo la bilayi k'i to nafigiya la cɛ si t'e furu. e yɛrɛ b'i sa cogo de la. a ka haramu k'e to nafigiya la cɛ t'e furu. k'e to jahiliya. e fɛ cɛbakɔrɔ bɛ muso nafigiya. e bɛlɛ k'e bɛ muso de sɔrɔ yan. baasi tɛ i b'i sa cogo la. e yɛrɛ b'i sa cogo de la. bilahi e b'i sa cogo la. sunalo kan ka sɔrɔ dɔ b'i bolo so kɔnɔ. o foyi tɛ se e ma. e mana sa ta. bilahi e ɲɔgɔnna bɛɛ taara sunkalo mɔni tobi la. i tɛ mɔgɔ si ye. n'e ɲɔgɔnna bɛɛ taara sunkalo mɔni tobi la e sigilen tɛ yan wa. e sigilen tɛ yan. mun e ma dɔ ta. ne bɛ na muso gana bɛɛ kɛ. e fana ma dɔ ta o kana sunkalo mɔni tobi la i fɛ. o foyi tɛ se e ma. a ye k'an ta sa kɛ. bilahi i filɛ i bɛ ka kojugu de kɛ ten i t'a dɔn. e bɛ ka kojugu de kɛ ten i t'a dɔn. moto suɲɛ min filɛ nin ye a bɛ dan ne ta ma a ka haramu. moto suɲɛ a bɛ dan ne ta ma. n'i tun bɛ se ko la k'a b'i ka saga suɲɛ e tun bɛ ko. ala n ko ne ka nin moto kelen in b'i ye dili nin moto kelen in b'i ye de. u ka fɛn dɔ bɛ yen nɔ sisan n'i t'o dɔn n bɛn'o f'i ye n bɛna o ko de kɛ ne ka moto b'i ye n bɛ tila ka relation bɛ ne la ne ka moto tɛ tunun koyi a ka haramu ni ne ka moto bɛ tunun. e bɛ jɔn dɔ bamakɔ yan baasi tɛ n bɛna ale weleli kɛ u ka o fɛn in ma ko sigi sen kelen kan bilahi ma sigi sen kelen kan e t'a dɔn sa bilahi e ma kalan e t'a dɔn. Somɔgɔ cɛ i ka cɛ ka minɛnw tɛ yan dɛ. e yɛrɛ kɔni tɛ i ye i fana k'i yɛrɛ kɛ maa nama sa fatɔ maa bɛ fatɔ ka ko ta k'i b'o da i ni kan ayi i yɛrɛ fana sa. cɛ ka cɛ tɛ sinɔn a tun bɛ ka projet dɔ fɔ n ka cɛ o projet cɛ o ka ɲi dɛ. o ye projet bɛɛ ni fɛn min kɛ a tun tɛ k'a fɔ ko ka avion jigiyɔrɔ créer yan nɔ wa. ni fantanya kun tɛ n terikɛ sisan ka sɔrɔ an ka village ne yɛrɛ an ka village bɛɛ kɛ avion ye a bɛɛ ni fɛn min kɛ. Kubakɛ est ce que e kunkolo bɛ yen. cogo di. e kunkolo bɛ yen kɔni. ne kunkolo bɛ yen n t'a yan. n'i ye yɛrɛ ɲininka avion bɛ jigin fan bɛɛ de fɛ. e tɛ kodɔn de quoi n ko avion bɛ jigin aéroport la de aéroport de bɛ yen avion bɛ jigin aéroport de la. cɛmɔgɔ manamanakan dabila sa aéroport tɛ sa aéroport a bɛ fɔ ten. avion bɛ jigin yen de. bon n bɛna mun f'i ye nin bɛɛ fatanya de ka baara ye ni nafolo b'i kunna diɲɛlatigɛ la ni nafolo bɛ maa o maa kunna foyi tɛ kɛ ban ka kɛ
nafolotigi kɔni foyi t'ale kɛɲɛ ne kun bɛ avion jigiyɔrɔ dilan an ka yɔrɔ la u ka cɛ sa ko dabiya baba o jɔn de ye baba ale kɛ ale m'u ka yɔrɔ bɛɛ kɛ avion ye ale ye avion di jeli dɔw ma f'olu ko kuma k'olu b'u ka avion jigiyɔrɔ jumɛn n ko ale ye avion jigiyɔrɔ créé u ka village la e b'a kalama kɔbakɛ sidina mahamadu rasulullah kɔbakɛ an t'o tile de la olu ka tile la maa bɛ warimugu sɔrɔ sisan warimugu nin tɛ sɔrɔ bilen koyi olu ye warimugu ba min sɔrɔ an t'o sɔrɔ koyi san tile wari ye an k'an garizigɛ nin sɔrɔ k'o bila an ka dumuni sɔngɔw sinon e bɛ ka warimugu min miiri a bɛ kɔnɔ bɛ sɔrɔ fɔlɔ n'i y'a jateminɛ fɔlɔ la zikiridala minnu bɛ yen zikiri solo ninnu ni nu olu bɛ zikirida daminɛ dɔrɔn i bɛ mɔbiliw de jɔ yen mɔgɔ bɛna mɔbili d'u ma u bɛ wariw kɛ i b'a fɔ ko marasi ka wari sɛrisɛri u kan e hakili la ne bɛ yugu feere la yan fu la cogo di ta i bɛ don faama dɔw kan bi i bɛ zikiri da k'a da i b'a sɔrɔ waritigi kɔni sigilen don a b'a kɛ tan i yɛrɛ a b'i hakili la waati min na ko i ka baara dilan a bɛ sin ka 1000 walima 2000 bɔ ka d'i ma k'a sɔrɔ i ye 4000 ni dɔnkili da o de la i ma dan zikiri da dɔrɔn ma i ye yugu feere fara mais i b'a dɔn ne ma mun faamuya nin bɛɛ jama b'u bolo jama bɛ taa jɔ fan bɛɛ fɛ kobakɛ ni ala cɛ jama ko e m'a faamu koyi cogo di ta caman mi yɛlɛli fɛ mɔgɔ caman mi ka a yɛlɛ i fɛ i ni tɛ caman mi yɛlɛli fɛ mɔgɔ caman mi yɛlɛ i fɛ bi ni tɛ ngo caman mi yɛlɛ i fɛ balimaw caman mi yɛlɛ i fɛ i ni tɛ ngo caman mi yɛlɛ i fɛ teriw caman mi yɛlɛ i fɛ i ni tɛ ngo caman mi yɛlɛ i fɛ i jɛɲɔgɔnw caman mi yɛlɛ i fɛ i ni tɛ ngo caman mi yɛlɛ i fɛ kobakɛ wa caman mi yɛlɛ i fɛ bi ni tɛ e t'a dɔn sa maa kalalenw de b'a dɔn o jumɛn walayi ne bɛ délation kɛ ni ne ma délation kɛ nin na a ka haramu suɲɛni tɛ ban yan sigida la maɲi dɛ délation dili karamɔgɔw wele ka na dɛ e m'a faamu ko tubabuw ko nin yɔrɔ la ko doro c'est doro a ka haramu doro c'est doro cɛ mɔgɔw tɔɔrɔla bolofɛnw bɛ ka suɲɛ tɔrɔ baasi tɛ ne bɛ délation kɛ ne ni maabaw de bɛ ɲɔgɔn dɔn koyi wa hali mɔgɔ min ye moto in di ne ma a tigi kalanlen de don ne b'a wele a bɛ délation kɛ mun na e ma se k'i ka moto ɲini e b'a fɔ ko e ye karamɔgɔ ye e k'i ka moto ko lajɛ dɔrɔn ma se k'i ka délation kɛ yan dile t'a kalama sa ni mori b'a yɛrɛ kunna dɔnni e sa a bɛ sa jaa fɛ e bɛ moriba jumɛn dɔn k'a b'a yɛrɛ kunna dɔnni ye wa sisan e ma karamɔgɔ so ye ka ye wa moriba fɛn fɛn b'a yɛrɛ dɔn i b'i yɛrɛ kunna dɔnni ye i y'o ye min e ye jɔn in ka saraka bɔ a yɛrɛ tɔgɔ la karamɔgɔ sa ne yɛrɛ bɛ k'i deli de koyi komi délation man ɲi sinon ni ko finma jɛman data ko ni ɲɛ bɛ e la kuma caman de yan i bɛ dɔ de dɔn a kɔnɔ ne ma suɲɛ wa ne ka sumalen in na k'a fɔ e dili ma bandiw bila ne la ka taa ne attaquer a ka haramu ko i ka suntigɛ bɔ ne ka moto la dabaliba bɛ ne la jɔ ne ka don fɔlɔ nka n'a kɛra cogo min na ni délation kɛla a tigi b'i ye han ni délation kɛla a tigi b'i ye hali i ka t'i yɛrɛ ko fɔ joona o da ka di la sinon ni faamaw nana yan bilahi i mago satɔ de muso don ni muso zon farali i tɔgɔ kan dɔrɔn o ye ka furu selen ye wala dɔɔnin na mais e tɛ taa bilen bilahi nin délation kɛlen ne bɛ nin kɛ bɛ sali wele sisan a bɛ na an bɛ délation kɛ parce que doro c'est doro walayi doro c'est doro ne tɔɔrɔla yan yɛrɛ de nin délation kɛlen in kɔni ne bɛ nin kɛ an b'an si kɛ nin na wa hali n'i ɲinɛ n'i sen kɔ dɔ b'a suɲɛ bilahi jamana in kɔnɔ yan fo ni sɛgɛlen cayala don o don an bɛɛ bɛ kɛ handicapé allo e ka hakɛ to i ka nɛya sa ne mako de b'e la quoi i bɛ nin teliya nin tɛ kulonkɛ ko ye koyi baasi tɛ na mɛn yan i bɛ n'an sɔrɔ so kɔnɔ ɔhɔ nin délation kɛlen dili in m'a kɛ n'i ye e da don ne a la i bɛ dɔ dɔn a la de n'a figi musokɔrɔba k'a tora den yɛrɛ i ko saratogo ji i bɛ dɔ dɔn nin ko la o a ka haramu. o caman bɛ yɛlɛli fɛ i ni tɛ. non cɛmɔgɔ vraiment o ye tiɲɛ bibi in na n'i y'a jateminɛ adamaden yɛrɛ la an bɛ ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa sɔrɔ fu i b'i kɔ dɔ dɔrɔn o bɛ tile k'i dɔgɔya non i ye tiɲɛ fɔ nin yɔrɔnin na walahi. kabini ne y'a ye maa ma fara maa kan ka don kaburu dingɛ kɔnɔ kɔbakɛ kabini n'o don ne y'a dɔn ko min fɛ nkalon kuma don. walayi u bɛɛ bɛ girin kan k'o b'i fɛ n'i sala don min na i bɛ don kaburu dingɛ na i t'u si ye min b'a fɔ k'a ye n fara a kan. k'i fara a kan cogo di u b'i bila dɔrɔn a ka haramu f'u b'a kɛ
de dumuni ko anti ta de anti ta ante tami wa ga be ni mo ngade de na ubodo ka be bisa abi nyumanga ka jumato ni ya do ka fo ki bi fatu ila nyumanga ka jumato patroni le mo faria patrona be ka to godi le be mo ka aw yere ba aw yere kan to godi kile ka fara be dongili dala ntaw yere segeya ni ti mo do ni abi kono ga ni mi flani billahi dongili be ngona ti baere ni kono ko ni bi dongili de fono ka ni bi saka ga kile ka fari wallahi de daga ndigi de ba daga mbulu a to ga da a fono ka ta suno na ma fono ti lafiya de tere ma famle ala ga no amin awo patroni Cemo ko ngolo debuye ya kile sisa cemo ko ibni yere bana sa koni ma jogi da cemo ay foi make ama jugu ya patroni sungalo ina fangate maulaw walle we cemo ifo ya me kona uya do kaumisa anganyumage kajumato anaya do Kabi sanni songe jugu ya don kale bi fatu ala nyumage kajumato enu ya don kafaku bi fatu na marato ya don kafoka bisa ala nyumage kajumato enu ya don kaumi fatu ala nyumage kajumato Karamogo te Patroni. Dili. Ça va. Comment quand tu m'aimes là? Bita yoro boye. Wale. Mesunga mon. Mesunga ada kunwa. Awone akunwa ere tala Ni manya karamogo fa be fika dola kui. Bisimle. Abu ya soro. Moto shengo kuma ne besena dala alisisa. Wa tika do ne ko ni dalega moto shi. Ala che moto mu yere ma shuen du ko na ya. Dili, ko jumene shuena. Ina na moto di karamogo ma domina. O dongele do fora karamogo. Fabi ni ngana do wala ya. Sisa ni. Afele joro ko ya ka saka blen saka fene shu. Allo mamme o wakati kele na fene to moto fene shu. Ko fare buga do. Ka ko kunne de yake ko kila ko tuguni. Kala meta de la show pende kama. Karamogo famsa Dili. Ere be karamogo ko do. Ko karamogo ko na de la show ne ke kunne dale ga moto shu ya. De la show. Jana mesela ala sali sali ndabla sa ndabla bien kala ni na seme bien kala ka ina la chobiwa mi wala kana ngiga na delation ke ini zome kumala en ala choko go nyebe seka dan choko ira kule wala kule ni zome kumala choko yo nyana wa so karamogo no ma dille ne ga moto shwe dille bandu black na attaque kafiri lo ne be wala ngiga na delation ke ibi ni jani dille kumala ke sumene ka lote kuma chama ne kafiri muso ai ne zone aga haramu muso zongo ni te furu fio karamogo nga muso zongo te furu aga haramu ali zomene musa te songe furu kafiri dili de na ka moto shi kika moto shwe to ri karamogo moto jumene shwena na ni moto de domina aga haramu ne burani moto ngani delation que la drobe femme o moto shwena to godi ngoni delation que la drobe femme abda delation jume ne wele gane kana ta delation ne déclaration fait ne kodo karamogo déclaration me ga to godi wa soro moto shwena yoro no yoro mado ala a shwena dugo no de lenna sa idugo no te club lenna ni tara delation e ka foka shwena club lenna uliere badon a shwena chuga minayi ndara muna club lenna ngone kuntambe chilanji gitore a shwena yi ne ga delation ke do delation ke OK ça problème Salam alaikum. Ça va. Ça va. Ami sono amma. Elle m'a tiré bolo yé fait donc go figane bois. Sali. Non, ça fait Yafa. il faut expliquer. Tu sais chaque jour delation ke ben delation ke to la déclaration ke karamo. Awo. Amna déclaration. Ne ma jeng ko inte se ka tota. ma jeng aga Ki bolo dai dusula sa. Efe, madame.
vous savez au dos il y a pas de la il y a pas de la au dos vous diminuez nos taureaux vous diminuez nos taureaux alors température qui les a fait mon dessus de bonheur encore quand coffre il est clair en ça mon ami il laisse aller pour on a fait le coffre de chocolat ngame de la son ko de la flow sabali sa ana no kama ami fana kuma do fiye ko mi karamo France bi yodo ouais tu vois akoya ouais sinon ani karamo ka kursu chama ke du kuna effectivement wana ko na bande ma re ba da ko chama ke wani donc amega abura faut délation quelque chose comme ça ay kaga moto tuna ko ka déclaration ki voilà délation ça y va ne patroni ne dro c'est dro quoi aka haramun dro c'est dro ça dit ko ça na ala ma meneka saka tunne okera o ma boka o ma batena na katarata soro visa tala dro c'est dro non effectivement ah c'est ça ala ka sisa karamo ko ere dro c'est dro fene kana yela la ça dit ne refe ngoni mbole sina tamale ay sisa ay délation e ba ay délation déclaration menage sa ya manga kachi sisa ne terga do beno commissaire donc ne be na papier nu ay au point de ça voilà c'est ça et aux déclarations quoi ang mi sokono de akuma me il paraît que karamo akuma kamuto ko ya me fait a dugo anali ya ne era ka na era ka ni ko tang tena se ka boni kalama ansi ang ta kalama na ka ni kuma tang tu muchu jongo era kalama ya ne te se ka famu ni kona su be karamo ko soro ati so ko fa alors que ani abo no adigira na de amado adigira na de ne mi ga bana ko fofura be soro ala ko konnana ante fe e ka sege ale ka sege o déclaration ko aw affaire to am fait tonton commissaire ça fait commissaire baru ton mais ne terga nga ala déclaration ko ka baru ay pour ne baru do Bamako bébé baru baru tara foshine déclaration ko la commissaire baru zomba do be Bamako ya azoy ay c'est-à-dire 1,275,000,000 awre shiyo mo kelen ku ta da foshine baru do déclaration ke ka mun ka ta me foshine mais ya quartier ko wala ne ko mo ka de ça dit ne mo ka de la parce que ni délation que la sisa abe ami ibe moto papier ou dans awo sisa problème ta la karamo ibi bolo de tusula ay sa na me le flying da ama mais ta somme moto papier ta mina di voilà mais déclaration ne moto be yabe abi dire bo sa moto ngaye ni moto moya moto be na yesa karamo ibi bolo de tusula voilà ni délation ma ko bi don wa o be don wa mo délation ke ko de na ma nyongo famu o kuma na avec ta ale te se ga la mero pour être très bref moto inshona tukumna eko bwenye fanye sisi e ma fam ça ni ya ne ma fam ngo ka délation ke ku ne oyi ça dit ni moto sena kuma ate tentigo ka baraka mo bena ka baraka ngo ni me délation ke wole ba do moto sena tuga ay ne la me moto sena karamo te fe ka moto sena ro akera ay na kala kulublen de na sa afamna sa ça ne beta so ne be nu wele beta moto papier mine ne ta déclaration ya me amena fa ya me karamo Flani bara akabe délation ke re amake sa karamo ay ça dit ko be e be pere ngeti yakilisi e ma fam ne dusu makasidi o karamo abe yesa ne dusu makasidi a papier be da fa moto nyini sa ngone moto boligo kelenge ne go sina tama banali ay sa karamo ça dit batara de ne ni chien jota lo ni délation ma ke dro ni chien tugo ti na déclaration faut que ni chien tugo ma dra mai ete suna me suna ke on dit kuma me sun digi la sa de hakili be suna ne hakili de suna koi ali sura ne ma sugurdu du suka sigolo suna to nya me kan bi mine jimno ka bi mine du sire kasilete sunjala ma kono mole no aka haramu kongo ni jimno ka to tikimne ten fata tara la on to tara kumolori ni nye seba fugo Ethiopian saka aka haramu fasale me hamina ko be ngayere kan laje ni kaya ay ni mai zoje ni wala yu ka délation ke ni délation ma ke dron sale ne be mo go toyo fu aka haramu ni mata tunga la ka fotu ni mata tunga la ka fotu ntigari la ay ate tunga na taka kombo ni le manga soda e garantie la kata tunga la ka karamo moto no fe moto de dron wa ne tika here fu esro manla ama fo sa déclaration me na ke ni ga here kumbu
bora o be tunu ne salebe go famwa Karamo wati na ko de do sa. aha o wati bi se wati na asra ne be tunala saje ni wati ga ere ba soro tara Wana taka ko imbwala. ah ne du meta de na ma de la songe kanga moti tro ne be nyere nyini meta ka mali to bolo wa ta o akada chikam na ba kete Okay, sa problem tala karamo. Ne be na su. ebe na mi Ne be ta su. ba site me manan sunti ga ere Me klara mo bla kana di. ba Me na mo bla kana di ma. na fara mo amina ko jorala ku moto tunu ngo jorobe mo ga era baro ne wele ni er la ko ne sega ni mante ali ki miri kana ni glaci walma e sunte ka fendo ha sadiri musa ni hakle muso jadorebe ke tan ni hakle muso jadorebe wele ko she pasibe nyine ke naga karamo wuli de kana ga tani bla ne klega farde ni yora infene ga jansina tagamuma ni melanga le chori ko na ke furu nte furu bi furu ba dem farade no kale na fa furu la jan e kane wuleta ke manifunga sabalisa allo karamo wati nyama wai ga naga tambla ko batami appel tigera yai yito kono la dro ko re nyewe kila zena batra ma blale ne ne wole kona ga te bla motola o kuma ne re ga telman tigewa se ne ga telman tige yi telman bul ko mewa ai moto ga dogo ilaw chenti ga pelta mungarare moto ga dogela ne avion jigoro kire o ga sigidala o ga to ki tagati blega jule na fala batra ma na nyere yigo bat solem bula ebini jo kona ga tebla nenga moto shina ko ebini jo ko wala ko ngatibla sajiri ne muso jamala monti ka pelta mungarare wara dikasim menega wa se wara dikasim menega ngamoto be se wa ko ngatibla blali ka dogelaw ni tu helicopter ni ngi to la spécialement la ina fa blalla ni ti danga tibla o te danga tibla be sajiri mi to kalo jora la orma kalo momene Cagaja. Cera ciga ke kuita enda feda. Pua. Jauh di langa cai masuk ici bebla zikri damo. Iko ni iko ke bebi. Iko fere kita ini. No ojoi. Kobage ninya bi ne janjo minge Bamako ya ni ne ntado abela ka fo ha abe ki kono kama ko wallahi Tolita. Kobage Bamako ya fo iteke tengoi. Niye mao maye ka inyeshin kodo ma ha nyeni ka nya pana kodo kuna ka soro kana doina Oche. kwa ke nere mbambara bema kam bambara bema ngo mbebe ka kule ati mugo bese zigiri dala ngo sango ni ngo kene kai We. kata walide un labu ka du kono kuku de un bla kana kungu kala zigiri la Iyo fana ke. Kuma ga nya fiye walde un na fara nyonga ne bolo dongo do demisanu mena nine matesi ki me dable nisi wal mameli bitonsi iya fam ya bala nete ka wari mi yera soro kooro la Awo. kooro foligel folla Awo. nebe ko warde do demisanu na kalo beta se kalo kelen kalo flama bitikitiki ka juru mi yelan la da ku tese ka fo Yo. ata tese ka fo demisanu na ona no nana obna karamugo zigiri temugo Assalamu alaikum salam ante abekene kunongo ubna do uyere ka wardinem Ube bela matoro makele lema. toro mekele dungo dono nana karamugo ne fara benga zikiri duma unda uye ka pe unda dungo do ni sonyale bena obeta Awo. che ne nana zikiri do ngo inye bala ni ne ma fere ni nyerla jona ni ko imeta ka ne bulu dane Awo. Kote che kono batimi o yayi ma cha kono na. Ne wula ne ko ngoy jo ne ka fere ke ka. No mabona suno kobe te medang. Safa ko ke chiko disi. Ne tula ku bla kelengi. Ni mi nana dondo ne ba daba kama ka zigiri yoro do sama.
k'o sama ne b'o sama ni n ko ka segin o kan hali ni min y'a sama ka ɲɛ n b'a fɔ n k'o ta ma ɲɛ n k'o tɛ se ka zikiri da n k'o ka taa so n k'o kana se yan i y'a faamuya b'a la ne ye n ka maaw bɛɛ bila ten kelen kelen ne ko hali ni n ko min ma n k'o k'a fɔ ala n ko ala n b'a fɔ n k'o fɔcogo ma ɲɛ n k'o k'a sen bɔ zikiri la n k'o tɛ se ka kɛ zikiri la ne bɔla o la o de ye ne kɛ yuguyugu feerela ye tigi jɛjɛ caman ka bamakɔ dɛ ala sabu yiri bɛ surobata ɲami ka bila e m'a faamu e ɲɛ bɛ ne la ta a bɛ kɔnɔ ne ye bitigiri cɛmɔgɔ de n'o tiɲɛ o nɔgɔ kabi fitinin i kuma mɛn ko natu filɛ ni cɛmɔgɔ bɔ natu filɛ ni cɛmɔgɔ bɔ ala wa a bɛ bɛn mɛ sinɔn ha sinɔn yɛrɛ b'a kalama bɔkusu de kun ka di ne ye